comme min ye wa i ka jɔyɔrɔ misali da safa fɔlɔ la e ye mɔgɔ dɔ natɔ ye ka i ka jɔyɔrɔ dɔn bɛ cogo di dɔɔnikɛbaw ko min ye bato yɔrɔ ye mɔgɔ kanu o to mɔgɔ bolo min ye bato yɔrɔ fasamanta min b'a la mɔgɔ kanu o to mɔgɔ bolo an bɛ ɲɔgɔn da ka taa o de ma sari'u ila magfirati min rabbikum donc wa sabiquna sabiquna bato yɔrɔ fɛn o fɛn yala bato ni fɛn da an bɛ ɲɔgɔn da ka taa o ma de mɔgɔ t'o to mɔgɔ bolo mais dɔɔnikɛbaw ko balili tɛ ni e y'a dɔn safa fɔlɔ e bɛ jɔ yɔrɔ min na misali la e ka fa tilela jɔ yɔrɔ na ko a bɛna jɔ e y'a ko i jɔra ye e yɛrɛ b'a dɔn e ka bangebaga de don n'i ma bɔ kɔfɛ ka jɔ yɔrɔ in d'a ma a bɛ ko dɔ don a dusukun kɔnɔ ou bien a b'a tɔɔrɔ bunasɛmini ko ninnu n'a ɲɔgɔnna ko i bɛ jɔ yɔrɔ in d'a ma n'a y'a sɔrɔ cɛkɔrɔba dɔ de don ou bien e bangebaga de don a ye a bɛ taamana ka taa jɔ yɔrɔ na mais e y'a ko ye e jɔra ye mais e yɛrɛ b'a dɔn n'i ma bɔ yen ka di n ka bangebaga in ma a b'a tɔɔrɔ a b'a degun a ko i bɛ se ka bɔ nin yɔrɔ la ka jɔ yɔrɔ in d'a ma